ani salafu ka kuma a y'a da dɛ n ko an bɛ min kɔ an b'o dɔ dɛ fili bɛ ye fili di aw de ma yan nin kitabu min filɛ nin ye ne b'a dɔn fili dira aw de ma yan foyi t'a kɔnɔ abdulwahab bin rusum de ka kibaruya b'a kɔnɔ aw tɔɔrɔ kɛ mahamadu bin wahabu ye aw taar'o kɛ ni mɔgɔ min tugura sunna kɔ aw taar'o kɛ ni mɔgɔ min ye tawhidi ta aw taar'o kɛ o tigi ye fili bɛ aw de bolo yan fili bantiya donc ninnu faranfasiya u ka bɔ ɲɔgɔn na n delila k'a fɔ aw ye o ni mɔgɔ min ɲana de i bolo minɛ dɔrɔn a tiɲɛna n ko mɔgɔ dɔ a ka den a tun bɛ u ka dugu kɔnɔ san'a ka taa taamayɔrɔ la a tun tɛ sali yɛrɛ janko ka taa misiri la a taalen tunga la a ye sunna faamu ka sunna ta a b'a bolo minɛ a bɛ sali a nana bɔ fa la u ka dugu la a taara misiri la k'a bolo minɛ ka sali alimami y'o min kɛ dɔrɔn sali banna dɔrɔn alimami nana fɔ a fa ka so kɔnɔ ko i den tiɲɛna dɛ i den tiɲɛna bugubugu a salira k'a bolo de minɛ fa in fana kɛra hakilima ko alimami a ko tiɲɛ la i ka bonya bi n bolo n b'i bonya n b'i karama ne den tun bɛ yan a tun tɛ sali yɛrɛ hali don kɛlɛ e mana ne ka den ko fɔ ne a tun bɛ n bolo yan a tɛ sali yɛrɛ janko ka taa misiri la o nana o salira fo taara misiri la k'o tiɲɛna ni mɔgɔ min y'a bolo minɛ ka sali de o tiɲɛna wa awa ni bi tɛmɛna n ka n'i ye n ka so kɔnɔ ko i bɛ nin ci sugu fɔ ne ja ne y'a faamu ni mɔgɔ min yɛrɛ y'a bolo minɛ de a ɲana o yɛrɛ de ɲana ja ne den tun tɛ sali mun na fɔ ne ne den salira fo a taara misiri la ko a y'a bolo minɛ ko a tiɲɛna jamana in filɛ nin cogo de la mais ni ala sɔnna nkalon in a bɛ taa de koyi ni ala sɔnna ciden de y'o fɔ la tajalu taifatu min ummati jahirina lal haqqi mansuratun hatta yatiya amrullah wa hum ala zalik la yadurruhum aba kono la tajalu taifatu min ummati jahirina lal haqqi la yadurruhum man qalafahum wala man qajalahum hatta yatiya amrullah wa hum ala zalik kiren ko jamakulu tawli ne kam mantona nunu be tiɲa ka u b'u ka tiɲa in bange de fana ka bila kɛnɛ ka u dɛmɛlen don ala fɛ fana mɔgɔ min y'i kɛlɛ cogo cogo i y'u sɔsɔ cogo cogo i y'u ka dɛmɛli ye k'a to ye cogo cogo a tɛ foyi tɔɔrɔ ma ala yɛrɛ de b'u dɛmɛ fo ka taa diɲɛ wuli surunya u bɛɛ fo ka taa diɲɛ wuli surunya ni dabara ani kɛlɛ ani galo ani ka subuha ta k'a da i kan n'o tun bɛ se ka nin tawhidi dawa nin salafiya nin sunna dawa da sira la mahamadu bin wahabu ta tun tɛ se yan mais n balimaw galon ta a da mɔgɔw la o subuhatu ta k'u da kan o a juguya o a ka dɛmɛli to ye o a ka gɛ o an ka faga o nin si tɛ foyi bɔ nin tawhidi dawa la i bɛ cogo wɛrɛ min ɲini a ɲini dɛ nin si tɛ foyi bɔ nin tawhidi dawa la a tɛ s'a la a bɛ fanga sɔrɔ de fana a bɛ sabati de fana wa alaikum salam awɔ n ko bɛ nkalon caman da la kitabu dɔ bɛ yen mais kitabu yi a ka ca u b'a fɔ a duraru saniya fi ajawiyati najidiya kitabu yi a bɛ bɛn ne bolo ne ta ye jiju 16 n'i b'a fɛ ka mahamadu bin abdul wahab ka ko dɔ ani nkalon dara kan ani a yɛrɛ letiri sɛbɛ u bɛ nkalon minnu dara kan k'u bɔ a yɛrɛ kan i b'a bɛɛ sɔrɔ kitabu kɔnɔ a ka irisalaw n'a ka fɛn a duraru saniyan fi ajabiyati najidiya ka taa mahamadu bin wahab tile fo ka taa dɔɔnikɛbaga minnu bɛ saudiya jamana kan nejidi sa dɔɔnikɛbaga tɛmɛna bɛɛ de fatawa bɛ kitabu ninnu kɔnɔ o yɛrɛ o kitabu de bɛ mahamadu bin abdul wahab ka dawa in yɛrɛ hakika fɔ nkalon dara la a ye risala dila i b'a bɛɛ sɔrɔ a bɛ faranfasiya sɔrɔ kitabu de kɔnɔ donc u tun bɛ nin bɛɛ fɔ ko a bɛ mɔgɔw kafiriya ko mahamadu bin wahab ko a bɛ mɔgɔw kafiriya mahamadu bin abdul wahab a ma mɔgɔ si kafiriya a tun bɛ mɔgɔ minnu kafiriya kaburu batolaw yiri batolaw minnu bɛ kaburu bato u bɛ yiriw bato Sheikh Salih Fawzan ko
ako Muhammad ibn Wahhab ye mogo kafiriya ala de folo yulu kafiriya ni cide ala ye munun kafiriya qur'ana kono cide ni munun kafiriya qur'ana kono Muhammad ibn Abdul Wahhab ye wulu de kafiriya mais amma mogo shi kafiriya ala ma min kafiriya amma mogo shi kafiriya ha cide me min kafiriya nko tanke do tumba jugu ya yere uta do yere nan ando na kitabu tawhid la Abdurrazzaq nyame ani doni ke ba wore Muhammad ibn Ibrahim nyaaye aya ka fatawa kono Muhammad ibn Wahhab ka kitabu tawhid mo do tunta kala yere ko marasa do de do atara ubafo ewa komi jakari tawna nyogona atara wo yashika yasuru karamo bawbe ubuka kala ndon kala karamo do be ni alebe aka derso damina aba damina ni Muhammad ibn Wahhab dangali de kalande umba fo amina ni dersu be ba abe Muhammad ibn Wahhab de danga uba fo amina mi ata do o ko marasa ja Muhammad ibn Wahhab ka kitabu imba bulo kitabu tauhidi abado na tara ni kitabu tauhidi Muhammad ibn Wahhab to bala ce karamo inta lajere aye kitabu Muhammad ibn Wahhab to be famununa kitabu nfe munun be ala ayu be bola ka kitabu nyere babu folo bata yoromi dro na be ba yoromi ani kitabu mungu tatara o chokola ka Muhammad ibn Wahhab to nunu be bola atara di karamo kema ko o me awuye karamo ye nen nana mbake tilame boy ka dersu diarnya ko sobe am fanay kalandaw de ni nye kitabu de mba fe kakala ibe alla jenye ni kitabu nyuma do nin kanka kala ube man kakala aya lajete togotala karamo ko ibe se ka toya nin tile saba mba laje o ko fe benata ni nye minyala tile saba abake kitabu muraja tile saba na nin tara ako akira chogodi akonde ako ni nye kitabu nyuma ide akon nin kitabu fote nin kono ala kote ciren kote fote nin kono ala ka ayaw ciden ka hadisaw ni nye kitabu nyumai akama ako yire nyana o karamogo de nin kitabu dilambaga mugo juma karani juma la nin kitabu dilambaga kanka ke mugo juma ako nin kitabu dilanchogo fo imamuna Bukhari nono de ababu ta chogo fo Bukhari una nyogona nunu Bukhari ka kitabu dilan chogo de ne nunya fo Bukhari nunu na nyogona de sino bete se kan nunu dilade ako basitala anaka kitabu tara atara kitabu inka feumbe kala anana nai ako nindu akunde ako emaninto kana ninkala ninte kitabu yo ako karamo ako ye ninde ye tile sabay ninde tumbi bolo ako ako astaghfirullah wa atubu ilay ako mbela ya fadilimbe saykata ako karamo ke ikadirisu daminato ibe min danga abilato ibe min danga ode nin kitabu dila ako astaghfirullah wa atubu ilay awa kwanta do ya fonyede de ko kafiri de do ala jugude do ciden jugude ya fanta do be ala delala ka yafima nin kera Abdurrazzaq be kitabu tawhid min sara kalande wayta alla je sarahu kitabu tawhid Abdurrazzaq badri kaseti folo aba me aben nin kay safo donc ala ka hakki mandama ko tiye tigi yo de tawhid woleli yo de sunna woleli salafiya woleli yo dobi inani ki juguya ka kuma atido yere galun dama ni korofoli mununu nemi maya munun beta fu ye dorate chogo ya do ko la yarabi nani fu o bekara Muhammad ibn Wahhab nono na donc nunu nye jogu ngalon de no tunyu dala ate ciden fede ate salli ciden kade abe mogo kafira de anana ni majhabi duruna nin dama aya besage